Balmaw anga jamana no ye an faso Malibaye a den duguru olu tun sunyana o ma duru nunu chrétien diine mɔgɔw de tun don ni ma duru nunu dɔ tun ye u minɛ ntɛnɛn tɛmɛnen sɛbɛn minnu n'olu bɛ bolokɔrɔya bi alamisa donya la olu ye fɛn min fɔ chrétien diine u ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko abe ale ni jamakulu dɔ o jamakulu ninnu chrétien diine kɛbaga minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko katolikiw ko ninnu de minɛna marifatigi dɔw fɛ u tun tatɔ don janaja dɔ de la u yɛrɛw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ n'o ye abe dɔ ye kibaruya in pereperelatigɛ dira kabili tarata tɛmɛnen ko ntɛnɛn tɛmɛnen u tun tatɔ don san u tun tatɔ don janaja dɔ n'o y'u ka abe san abe n'o ye Oscar Tera ye u ka janaja tun bilalen don ka tarata don de kɔnɔ i n'a fɔ u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔw tun y'a jira cogo min u ka fɔcogo la k'olu tun bɛ ka makɔlɔni kɛ san i n'a fɔ u ka diinɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye Alexis Dambele ale de ye ɲɛfɔli kɛ ale y'u ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye église ɲɛmɔgɔba dɔ ye u ko n'i y'a ye olu tun y'a fɔ a waati ko dɔw tun bɛ ka bɔ Mopti olu sera ka se yen ka sɔrɔ u m'u ka mɔgɔ kofɔlen ninnu ye u sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ k'u minɛna mɔgɔ marifatigi dɔw fɛ a tun kɛra kɔnɔguwankoba ye katolikiw fɛ mɔgɔ minnu minɛna ko segekaw don sege ye Moti dɔngɔnɔw olu ka kulu sanfɛ mɔgɔ dɔ de ye bɛn kɛra kan ka fɔ katolikiw fanga ka bon Mopti dɔngɔnɔdugu la kosɛbɛ ni i bɛna Mopti yanfan ninnu fɛ i bɛ segin kɔ ka sɔrɔ ka jigin worodugu yanfan fɛ ka na fo san u tun ye ninnu minɛ kilo 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn yanni ka se sege o bɛɛ wo fanfɛla fɛ i n'a fɔ ɲɛfɔli tun kɛra cogo min Mopti u ka chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u ko maa minnu tun minɛna k'o ye Léon Dugnon ale ye sege u y'a fɔ cogo min ko ale ye sege curé ye Timothée Sumboro ale tun ye sege dugutigi ye Pascal Sumboro ale tun ye maire ka dangan ye ani maa fila wɛrɛ Emmanuel Sumboro ani Butiye Tolo Fujie nin kibaruya in fana tun pereperelatigɛ dira Abbas Dambele fɛ n'ale ye fanga ka cɛsigi min bɛ Mopti nka an ye sɛbɛn sɔrɔ ka kibaruya sɔrɔ sɔgɔmada in na ka jira k'a fɔ o ma minɛlen ninnu k'u labilala Fransikaw yɛrɛw ka kunnafoni lase bondaso min bɛ a ko ninnu ka minɛli hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ tun bɛ i kanbɔ ka fɔ olu y'a minɛ ko nka ko minnu y'u minɛ k'u laban k'u ye ninnu bila u minɛna yɔrɔ min kɔni a kɛra Mopti mara la tile 3 u minɛlen kɔfɛ ko u ye ninnu minɛ u laban u y'u bila sirabada la Bankas ani Banjagara cɛ u ka dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Peru an balimaw Peru ye dugu min lakodɔnnen don k'a fɔ minnu ko u ka kɛlɛ kun ye diinako ye u fanga ka bon a yɔrɔ la kosɛbɛ san 2 laban ninnu na bingani wale ni minɛli wale minnu bɛ kɛ diinɛ kɛlɛcɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko olu ye silamɛw ni silamɛya jigi ye ni ninnu ni Usama Ben Laden ka kɛlɛkɛbolo Al-Qaida Maghreb Islamique u n'olu ye kokɛɲɔgɔnw ye sege u ka diinɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ yen ani u ka maa 4 tɔ ninnu minɛli kɛra nka nana ye k'a fɔ gɛlɛya ni foyi m'u sɔrɔ bɛɛ ka kɛnɛ u ni na i n'a fɔ kibaruya sɔrɔla ka bɔ fanga ka cɛsigi bondaso min bɛ Mopti RFI y'a fɔ nin cogo la ten ko nka k'u ka mobili de tun man ɲi u tun bɛ nin cɛ 5 tun bɛ mobili kɔnɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ labilara teliyala k'u ka mobili tun man ɲi ko sabu k'a fɔra k'a fɔ mobili a ban'u bolo Mali ani Burkina dancɛ la mɔgɔ minnu y'u minɛ o laban u nana ninnu bila kungokolon kɔnɔ nka kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔla ko a sabu kɛra yenkaw kabila kuntigi minnu bɛ yen ani dugulen minnu bɛ yen filaw ani dɔngɔnɔw ye u seko n'u damajira kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o de y'a to ko u minɛbaw sɔnna ka nin ma 5 ninnu bila sabu a tun kɛra u ma donigirinba ye min ye sege maire ye ale taara ka taa Peru ka taa nin cɛ 5 ninnu minɛ ka sɔrɔ ka taa n'u y'u ka dugu la nka nin na ɲɔgɔnna ko ni maa kɔni minɛna papalikɛla ninnu fɛ an ka jamana finitigiw ko Banjagara finitigiw olu y'u lamɛn
nin ko in a ɲɛfɔra mɔgɔ minnu ye wala minnu bɔra joona a fɔra k'a fɔ tuma dɔ la ko ninnu na se ka kibaruya caaman di yala jɔnni tun kɛra u minɛ fɛn ye u minɛna maa jumɛnw fɛ u minɛ kun tun ye fɛn minnu ye. An ye nin sama ka bɔ kibaru lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko lob ani faransikaw yɛrɛw tɔgɔ la kunnafoni lase bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko RFI. An balimaw kibaruya jɔnjɔn dɔw ka fɔ ko mɛ kalo tɛmɛnen jamana kolatigila jamana kuntigiw jamana ɲɛmɔgɔ duuru ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ yen minnu tun minɛna n'u tun labilara ko ka fɔ ko ninnu t'u yɛrɛ ma hɔrɔn ye hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ kaso la ko ninnu lasagonen don a bɛ fɔ min ma ko résidence surveillée tuma dɔ la i bɛ se ka to i ka so kɔnɔ nka i t'i yɛrɛ bolo ka fɔ ko yɔrɔ minnu ka di ye ka fɔ ko yɔrɔ minnu ka di ye wala ko minnu ka di ye k'i bɛ se k'o kɛ ni maa duuru ninnu masurunyamɔgɔ dɔw tuma dɔ la u yɛrɛ u ɲininkali i n'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye furancɛ fanga wala don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye bandaw ye ko bandaw tiɲɛ don a tɛ kaso la kɔni nka a tɛ a yɛrɛma hɔrɔn ye ka fɔ min ka d'a ye yɔrɔ minnu ka d'a ye ko a bɛ se ka taa o yɔrɔ la ko o kɔni tɛ fiyewu hali min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye Mokutara Wani ye ko ninnu yɛrɛw bɛ bi u kɔnɔ guwan bɛ ntɛnɛn tɛmɛnen min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye Mokutara Wani ko a y'a ɲini a ka mobili boliba fɛ k'o ka bolifɛn a ka mobili katikati k'o labɛn nin tun ye a siɲɛ fɔlɔ ye kabini a labilara mɛkalo ka ti sɔrɔlasiw fɛ ko a ka bɔ ka don Bamakɔ ka yaala ko nka kabila bɔra kaba a kɛra daga wulila sungulama ye ko jamana kana dabalitigɛbaw k'olu ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a bɛ se ka lasɔrɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnniyana furancɛ min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ani Mali ni Burkina cɛ duguduguma kuma dɔw tun bɛ senna ko a tun b'a fɛ k'i labɛn ka boli de ka Mali dugukolo bila nka ko a nana ye a seginna ka na a ka so kabila a sera ka so a y'a ye k'a fɔ kana lakana fɛɛrɛ tigɛ jɔnjɔnw tun tigɛra kɔfɛ u n'ogunin de la ko a ye Guillaume Gefa o de ye hadamadenya yɛrɛ hakɛ o tangani n'o matarafa bolofara min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ o y'o ɲɛmɔgɔ de k'a n'o ye ɲɔgɔn ye a ye kibaruya dɔ lase u ma a kɛra ale ye o a kɛra bandaw ye o k'u bɛ ka sɛbɛkɔrɔ kɔlɔsi bi ko ninnu kɔni tɛ maa ye k'a fɔ maa min bɛ taa yɔrɔ la min ka di ye waati min ka di ye ko ninnu labilalen tɛ u k'o kɛ fiyewu mɔgɔ saba tɔ minnu fana n'olu minɛna ko n'u tun ye ko ninnu kɔlɔsilen don kɛlen don ka ninnu lasago Kati de ya Bamakɔ kɛrɛfɛ wa min ye hadamadenya yɛrɛ hakɛ matarafaba minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ni diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnw ka lasigiden dɔw bɛ yan k'o kɔni bɛ k'i janto olu la kosɛbɛ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye fanga a bɛ kɔlɔsi ka lakana cakɛbondaso min fɛ n'a bɛ f'o ma ko service de renseignement k'u ɲɛmɔgɔba don ani min tun bɛ n'ale tun ye bandaw ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye ani Suleman Dukure bandaw tun ye ale ta ka kɛ jamana tangani ani sɔrɔlasiw olu ka minisiri ye yanni fanga in bi paroncogo kura la Asimi Goyita fɛ. Hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ kuma ye tiɲɛ ye jamana yɛrɛ ka foroba laseli sɛbɛn n'an b'a fɔ ma ko Nieta ale sɔrɔ ale y'a jira k'a fɔ Cogɛl Kokala Mayiga ko kunungo o Bubu Sise min n'ale tun ye Ibrahim Bokar Keita ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ni Cogɛl Kokala Mayiga de b'o nɔ la bi ko Cogɛl Kokala Mayiga ko ani Bubu Sise ɲɔgɔn ye nin kɔni ye taama dɔw bolo dalen Cogɛl Kokala Mayiga fɛ ka taa jamana kolatigɛla kɔrɔw maa o maa ko jɔda bonyana e fɛ ka taa olu kumaɲɔgɔnya a ye nin daminɛ kabili dɔgɔkun tɛmɛnen dugulen minnu bɛ yan ani jamana yɛrɛ kolatigɛla minnu bɛ yen a yɛrɛ ka fɔcogo la ko a kɛ kun ye ale fɛ
bɛɛ ka se ka i seko ani damajira kɛ cɛsiri minnu n'u kan ka kɛ min b'a to furancɛ fanga ye a bɛ se ka fori ni wasa ye. O hakilina de y'a to Cogɛlikokala Mayiga kununko k'a taara dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise n'ale tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ko a taara bɔ a ye ani Bubu Sise min kɛ kuma na ko a bɛ ɲini ka miniti 20 ɲɔgɔn bɔɲɔnko bɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a yɛrɛ ko a bɛ Cogɛlikokala Mayiga fo a ye fasoden ɲumanya ani yɛrɛwoloya a ye o hakilina minnu ta ko a bɛ cɛsiri minnu na bi n'o ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛlikokala Mayiga ye ka se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka i seko ni damajara kɛ min b'a to furancɛ fanga in a bɛ se ka fori cogo ɲuman na. Ko tiɲɛ don ni kelen y'i ka ko k'i ta ye a b'a to i sena bɛ teliya waati dɔw la nka ni jama farala ɲɔgɔn kan ka bɛɛ wele tuma dɔ la i na furancɛ jan kɛ wasa la sabu jamana bɛɛ lahalaya gwɛlɛ minnu na bi dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ko a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen wele ɲɔgɔn faamubaliya ani kuntena kelen sɔrɔbaliya min bɛ bɛɛ ka i ka nafa bila ka dɔn ko Mali de fɔlɔ la ko an bɛɛ ka hami ni Mali ye an bɛɛ ka hami ni malidenw ye. Dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ko a ye fɛn min fɔ ko a ye fɛn minnu ale kɔni a ye fɛn min fɔ ni bada a b'o kuma kelen de kan o de ye ka fɔ fɛn o fɛn bɛ n'o ye ale seko ni a damajira ye Mali bɛ se ka dɛmɛ cogo min Mali bɛ se ka wuli ka dɔn ko ale b'o taabolo de kan. Dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ye kuma minnu fɔ kunnafoni lasebaaw ye kuma nin kɛra nansarakan na. Bisimila baasi la. Mayiga pour sa visite de courtoisie. N b'a fɛ fɔlɔ ka dɔgɔtɔrɔ Cogɛlikokala Mayiga fo a ye a nana boli min kɛ n ye n'o ye bonya boli ye ne yɛrɛ ye. Pour ce geste républicain. A ye nin min kɛ nin b'a jira k'a fɔ a faso de ko b'a ye nin ye fasoden ɲumanya wale de ye. Que j'apprécie. Wa a bonyana yɔrɔ kosɛbɛ nin diyara ne ye. Et lui souhaiter évidemment une bonne réussite. N b'a kanu ni baara min kalifara la n b'a kanu a ka se ka wasa sɔrɔ baara in na. Dans la conduite de cette seconde séquence de la transition. Nous avons parlé. Furancɛ fanga tako filanan min ni a b'o baara la Ala ka baara in k'a bolo ni wasa ye. J'ai indiqué au Premier ministre que n y'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye. J'ai toujours dit et répété à savoir que je reste ne kɔni n bɛ wa hali bi sa n b'o o taabolo de kan. Disponible pour aider bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ n'o ye dɛmɛ ye. Mon pays dans la mesure du possible. Seko ni damayira la. Redresser. A bɛ se ka latilen cogo min. Je crois que rassembler n'an farala ɲɔgɔn kan. Et les intelligences. Seko damayira kodɔn ani fɛɛrɛ la. Et les énergies. Cɛsiri sira fɛ kɔni. Autour de cet objectif-là. Min b'a to laɲini ninnu bɛ sɔrɔ faso ye. C'est la bonne façon d'agir aujourd'hui. O de y'a kɛcogo ɲuman ye an bɛ don min i n'a fɔ ko bi. Et c'est cette discussion. O de kumaɲɔgɔnya o la sa. Nous avons eu. An ye min tɛmɛna ne n'ale cɛ. Et j'ai été très heureux. Ne nisɔndiyara kuma in na kosɛbɛ a sigi ka fɔ in na kosɛbɛ. Constater que le Premier ministre. N y'a kɔlɔsi k'a fɔ min ye Premier ministre ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ. Partage la même vision. Ale ni ne ka hakilinaw an'an ka kuntilinaw bɛɛ ye kelen faso jɔli la. Tout seul on peut aller. Ne maa y'i ka ko kɛ i kelen na i bɛ se ka taa. Plus vite. Teliyala tiɲɛ don. Mais ensemble, nous allons généralement beaucoup plus loin. La situation actuelle de notre pays, qui est complexe, fait que nous devons rassembler pour agir. Rassembler pour agir vite, pour agir avec efficacité aussi. Ce sont ces discussions que nous avons eues avec le Premier ministre. Je voudrais encore une fois lui réitérer
mes félicitations et lui souhaiter une bonne réussite dans la conduite des missions à lui confier. Dr. Boubou Sise fe n'ale tun ye Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre Jogel Kokala a bɛ jɔyɔrɔ min na bi nin jɔyɔrɔ kelen Boubou Sise ale fana tun b'o jɔyɔrɔ la tuma min Ibrahim Bokar Keita tun bɛ fanga na waati tun tɛmɛna o waati ninnu kɔnɔ n y'a jira u la laselen kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Boubou Sise kunkanko ye ka yira k'a fɔ k'a tun tununa nka nanzaraw ka kunnafoni lase jafilɛ bondaso dɔ bɛ yen n'o ye TV5 Monde Afrique ye a tun n'olu ye barosigi kɛ o barosigi o kɛra muso dɔ fɛ u da sera jamana bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na basila an t'a lajɛ n'an sera ka dɔɔni lase o kibaruya ninnu na ale yɛrɛ ka hakilinata ye jumɛn ye Ibrahim Bokar Keita min n'a bɔra n'a ka fanga paruna sɔrɔlasiw fɛ kibaruya dɔw sɔrɔla k'a fɔ sɔrɔlasiw bɛ taa IBK ka so waati min ko dɔgɔtɔrɔ Boubou Sise tun bɛ yen n y'a jira u la k'a fɔ ko sɔgɔmada fɛ nin waati laban ninnu na quoi ni a ka chauffeur-kɛ k'u bɔra u ye bɔli min kɛ duguduguma kuma dɔw tun fɔra k'a fɔ ko a tun b'a fɛ ka boli ka bɔ Mali kɔnɔ wala a tun b'a fɛ k'i yɛrɛ ɲini a seginna tuma min na ka n'a ka so a nana sɔrɔ k'a fɔ sɔrɔlasiw tun ka ca ye kosɛbɛ sɛmɛ min kibaruya ninnu kibaruya in fɔra fɔ cogo min baro min tɛmɛna ani faransikaw ka kunnafoni jafilɛ bondaso TV5 Monde Afrique fɛ a lajɛ n'an sera ka o baro in ba yɛlɛma bamanankan na bisimila basila. Ibrahim Boubacar Keita et vous avez subi le même sort que le président et le premier ministre de la transition. Ibrahim Boubacar Keita ale ni fɛn minnu ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ in sɔrɔ n'o ye Bandaw ni Mokhtar Wane o kelen de ye aw fana sɔrɔ. Quelle lecture faites-vous de ce nouveau coup de force? Bandaw ani Mokhtar Wane ka fanga in bɔsiliw la se bolili min kɛra olu kan yala y'a ye cogo jumɛn Boubou Sise? Il n'est pas rare de voir au cours d'une transition tuma caman bɛ se ka kɛ dɔlatɛmɛ fanga waati furancɛ fanga waati la où les équilibres sont très fragiles waati b'a sɔrɔ fanga mafiyalen don kosɛbɛ jamana mafiyalen don que des contradictions nettes ɲɔgɔn faamubaliyaw ɲɔgɔn kuntilenna kelen ta baliyaw entre les tenants du pouvoir o bɛ se ka tɛmɛ fanga marabaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye fanga marabaw ye a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn faamubaliya ni fɔɲɔgɔnko tuma dɔw la o bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Vu dans d'autres pays i n'a fɔ min ɲɔgɔnna si kɛra an faso kɔnɔ de par le monde hali diɲɛ fan wɛrɛ fɛ kɛ surtout vécu au Mali en 2012 i n'a fɔ min kɛra Mali kɔnɔ san 2000 ani san 12 d'où l'importance de maintenir le calendrier initial o de la fɛnw dɔgɔdara k'u mana bɛn mana kɛ min kan k'o ka kɛ waati min k'u waati ninnu labato o ɲɛci ka bon kosɛbɛ pour pouvoir avoir dans les meilleurs délais un pouvoir légitimé par les urnes ka fanga ka se ka sigi fanga min ye jamanadenw yɛrɛw ka fanga sigilen ye maa sugandilenw ye et qui puisse s'attaquer aux énormes défis que sont l'insécurité cogo min olu bɛ se ka u cɛsiri k'u banba kɔnɔguwan ni gɛlɛya minnu bɛ faso da la i n'a fɔ kana sabatili baliya l'impératif de la réconciliation nationale jamana in tɛ se ka ɲɛ fɛn min kɔ n'o de ye malidenw ka fɔ ka bɛn u bɛ se ka waleya cogo min l'apaisement du climat social et kana ni lafiya ye cɛfɔ ni kanbɛn mun ka se ka bɛn ko la kana ni basigi ye f'u ka sabati de et l'assistance aux personnes en difficulté. gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu da la ka magwɛn ta ko o mɔɔ fana sɛgɛrɛ an faso kɔnɔ. Mais est-ce que vous comprenez les exigences de l'Union africaine à l'endroit du Mali? Yala farafina kɛn bɛ ka laɲini minnu karaba k'u wajibiya Mali faso dugukolo kan yala e y'a faamu wa? Et la bienveillance vis-à-vis du Tchad qui a ani fana ka a ɲɔgɔnna si minnu kɛra Tchad jamana kan ni olu magwɛnna ni olu dɛmɛna u ta sira kan connu lui aussi une rupture de la constitutionnelle. olu dun fana ye jamana fanga parun k'i sigi n'a ye. Je pense que nous devons garder en tête que an ka kan ka fɛn min to an hakili la nous ne sommes pas isolés an ka dɔn k'a fɔ an t'an kelen na an tɛ se k'an ka kow kɛ an sago la
du reste du monde. Nos choix non plus. Ce que nous décidons pour nous-mêmes. Ne concerne pas que nous seuls. Et non seulement les relations avec nos différents partenaires entrent en ligne de compte. anga haju srafe anga haklito ulufunala dans les choix que nous faisons sugandili mununke amba feka kundlena mununta tuma dola anga anjenyo anambaranyo anguka haklinata ulame hala miseka barakenaye mais les choix que le Mali fait aussi a des conséquences sur les autres relations et sur les autres pays. Anga donc kafo anfaso Mali nangu kambanga ku keke chugu an signyo ana laminu annafa wala kololo abiseka se ulufunama fanga ululajede. Quant à la CEDEAO, je pense que et l'Union africaine, je pense que les deux institutions étaient dans leur rôle. Ce sont des institutions qui sont fondées sur des principes et des valeurs. Tabulu ni tasra sharti kando debe akulu nunun kono namu yere ukulu jamana doye qui évidemment condamne les coups de force benkeru kulu nunun fe kafo kafanga paru kafanga mineni fangai uti jena fiu ati ben ufe ati ben kulu nunun fe fiu ou les coups d'état ani fanga firi koni les deux institutions l'ont fait. Ninkulu no ye frafina ka ton ani frafina ka kelenya tomba ani frafina klebi enfant kulu ni on yere yo kulu mugo ye ninkulu fla koni. Mais je pense que nous devons les saluer pour avoir évité au Mali olu kan ka fo ka barka dan fe ka sabu ke uye haklina munta kan segere uye magwe munta kan segere des sanctions plus dures utumse ka nyangita ka se ama nyange minka girini nunuye mi uye minke utumse ka fenke minka girino yenga muke d'ordre économique par exemple ina fo jamana soro siraw ka be gere utumse ko ke parce que les difficultés du quotidien des Maliens sont déjà très importantes. Ba donc fo gele min gungene no maldiun dalabi agela nafaka bu agera ka gwele uye gele adai. La CEDEAO elle n'a pas eu d'autre choix qu'en fait anana karava awajibira CEDEAO ma asitundala entériner une situation de fait puisque jamana kera jamana blara la halaya do kono siwre tunduye anana karava uka jenaye halinu ma jenaye kayi kafo abe kaba avant même le sommet des chefs d'État d'Accra l'accord constitutionnel uye la da tonsigimi no kera akara uya fo uya ye kafo kera kaba na kera kaba hali jamana ere dantigeli ni jamana kiribulum mi no be jamana kiribulum bela jeleni sanche ufana tlala ka ala waleya kaba Mali avait désigné le colonel Assimi Goïta colonel Assimi Goïta ka sogandi comme le président de la transition. Mais je pense qu'elle est restée sur ses principes aussi. Puisque après la condamnation, elle a quand même exigé que la date de fin de la transition Mali Jonas Sigilin Kofe Sidewi Awajibia Kafo Jimana Nyamogo Sugandi mi no Dogodara Kafo Beke Watimi Aya Sidewi Karaba Kafo Wati Nununka Laboto puisse être respectée. Je pense que l'ensemble la communauté internationale et les Maliens, puisque cet engagement est un engagement de l'État malien. Vis-à-vis de lui-même d'abord, mais également vis-à-vis des autres.
que cet engagement puisse être maintenu et qu'on puisse arriver à organiser des élections libres, transparentes et qui puissent être acceptées de tous. La France a également suspendu ses missions de conseil. Et d'opérations conjointes avec les forces armées maliennes, compte tenu du contexte sécuritaire. Est-ce que cette pression est tenable pour le Mali? Une décision souveraine de la France. Respecte et je ne veux pas me prononcer là-dessus. Ce que je peux dire, c'est que la France et le Mali sont des partenaires très anciens, dont les relations sont multiformes. Et dans le partenariat, on peut comprendre que certains de nos partenaires puissent être ceux qui sont à côté de nous depuis 2012. Puissent être impatients. D'ailleurs, nous-mêmes, nous sommes impatients passer de leur service. C'est comme un peu comme quand une personne vous prête son épaule pour marcher. Au début du chemin, ça va un peu plus loin. Il y a la fatigue. Mais je pense que l'essentiel c'est de faire le chemin ensemble. Et aujourd'hui, le chemin entre le Mali et la France, entre le Mali et ses partenaires internationaux, je pense que le chemin essentiel, c'est d'abord la lutte commune et la câble contre le terrorisme. Le chemin, c'est la restauration. La démocratie à travers une transition apaisée qui puisse arriver à des élections crédible, encore une fois, et accepté de tous. Maintenant, pour ma part, évidemment, chacun souhaite de part et d'autre que le Mali puisse passer dans un délai raisonnable de toute aide directe en matière militaire. Ce temps n'est pas encore venu. Nous sommes en guerre. Et dans la conduite de la guerre, il y a des alliances qui ont un avantage décisif.
Arrêté puis traqué par la junte qui vous a accusé de tentative de renversement du gouvernement de la transition depuis le 2 mars. Vous êtes désormais mais un homme libre parce que blanchi par la justice. Quelle leçon avez-vous tiré de cette longue période? Oui, depuis le 2 mars, comme vous dites, j'ai le choix entre regarder derrière moi ou regarder devant moi. Une chose, courage à plutôt regarder devant moi. Évidemment, cette liberté a été acquise à un prix. Si je décide de regarder derrière moi, la solitude, ou les sacrifices, parce qu'il y en a eu, comme le prix de la liberté. Je préfère voir le prix de la liberté, non pas en termes de souffrance, mais plutôt le compter en bonne volonté. Et des bonnes volontés, il y en a eu. Quand je regarde les juges au siège en particulier ont montré qu'ils pouvaient être à la hauteur de l'enjeu. Qu'est-ce que ça dit justement? Qu'est-ce que votre jugement dit de la justice malienne? La justice malienne pratiquement joué sa crédibilité dans cette affaire. Mais je pense que du fait justement que des personnes hommes de droit, simples citoyens, se sont levés pour que la vérité soit dite dans le droit. Je pense que la justice malienne s'en est sortie grandie. Et je pense que l'état de droit au Mali a résisté et continue de résister. Et ça, cet état de droit, c'est un idéal. Et c'est une norme, qui a encore tout son sens pour la plupart des Maliens. Et c'est ça la lueur d'espoir que moi je tiens, et je pense que la stabilité, de façon générale, dans mon pays, au Mali, passera par la consolidation de cet état de droit. D'avril 2019 à avril 2019 2020, vous avez été le Premier ministre d'Ibrahim Boubacar Keïta. Ibrahim Boubacar Keïta a été son ministre des Finances. Durant les mois qui ont précédé le coup de force du 18 août, la situation politique et sociale était délétère. Avec le
recul, comprenez-vous ce qui vous a été reproché? Je suis arrivé dans la crise en tant que Premier ministre et pour gérer une crise. C'était assez complexe. Mais je pense que nous avons quand même connu quelques succès. Je pense à l'accord politique de gouvernance. Pour la première fois dans l'histoire de notre pays, des forces politiques contraires acceptaient de se donner la main pour un projet de commun projet commun de sauvetage du Mali. Ça ne s'était jamais vu avant. Et une partie de l'opposition a intégré le gouvernement de large ouverture que j'ai mis en place. Je pense comme succès aussi au dialogue national inclusif. Qui a été quand même un moment d'union et de communion. Autour de valeurs communes et qui a donné des solutions à un certain nombre de mots. Nous avions identifié pour sortir le Mali de la crise. Et puis, cela n'a pas empêché le coup d'État du 18. Écoutez, Toutes. Oui, le coup d'État s'explique par je pense une exaspération de la jeunesse malienne. En particulier. Et cette exaspération est due au fait que peut-être nous n'avons pas su répondre suffisamment à un certain nombre d'attentes de la part de cette jeunesse, notamment les préoccupations liées à l'emploi. Nous n'avons pas nécessairement été au rendez-vous, mais nous seuls, ce sont des choses qui durent depuis des décennies et des décennies. Il y a une exaspération qui était liée au fait que il y a une perception d'impunité par rapport à la lutte contre la corruption. Il y avait aussi des inégalités.
extrêmes qui se sont progressivement installés entre les différentes couches de la population. Selon vous, Boubou Cissé, est-ce qu'il faudra repasser par un dialogue national plus inclusif cette fois pour refonder le Mali? Pour sortir de cette impasse dans laquelle il se trouve depuis 2012. Je pense que ce que on analyse la situation, c'est que à chaque fois que nous avons tardé ou nous nous sommes éloignés de la route qui a été fixée par nos aînés lors de la révolution de 1990-1991. La fameuse conférence nationale. Nous nous sommes mis en danger. C'est une croyance. Peut-être certains diront une superstition. Mon analyse de la situation est c'est ça qui nous a progressivement conduit au coup d'État d'août 2020. À travers les événements d'avril, de juin et de juillet. Je pense que le projet du peuple malien, c'est la République sociale. C'est-à-dire concrètement donner à chaque Malien et à chaque Malienne l'opportunité de se réaliser en supprimant les empêchements. Je pense que tant que la société maintiendra les inégalités, les situations d'inégalité extrême qui existent, tant que la société maintiendra les injustices et les obstacles à l'accomplissement que nous avons vu et qui existe depuis un certain temps, chaque pouvoir qui sera mis en place courra le risque d'être renversé par la violence de la rue ou par un coup d'État. Donc il faut travailler pour aller vers cette république sociale et répondre à ces différents à ces différentes attentes du peuple malien. Pour finir, Boubou Cissé, qu'avez-vous retenu de cette expérience politique que vous avez
yɛrɛ politiki latigɛya min kɛ o i ye min kɛ politiki la yala i ye mun faamu i kalanna mun na i tɛmɛna minnu na nin bɛɛ kɔrɔ yala i ye hakilina jumɛnw d'i ma. Est connu à la fois comme ministre des Finances puis i tun ye jamana sɔrɔ ni nafolo minisiri ye i y'o kɛ. Premier ministre. I ye premier ministre ya kɛ. Je peux le dire, hein, vous avez la quarantaine. E si sera san 40 ma kaban. Comptez-vous faire aujourd'hui? Yala e de b'a fɛ ka mun de kɛ dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé? Ça a été une expérience extrêmement enrichissante. Ne tɛmɛna fɛn minnu na a ye n kalan kosɛbɛ. Pour moi, ne yɛrɛ kɔni bolo a kɛra kalan walanda de ye. J'ai exercé des fonctions ka jɔdabaw ka kalifa i la. Au niveau d'abord ministre de l'Industrie et des Mines. I ka kɛ minisiri ye jamana mansimafɛnw ani dugujukɔrɔ nafolo ye ko minisiriya kɛ. Ministre des Mines, ministre de l'Économie et des Finances. Ka tila ka kɛ minisiri ye jamana sɔrɔ ani jamana nafoloko ni musakako ko minisiriya kɛ. Et le président Ibrahim Boubacar Keïta. Kana ye k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta fana ka tila ka ne sugandi. Fait confiance ka danaya danne kan. Pour me nommer Premier ministre. Kan sugandi kan kɛ a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye. République du Mali. Expérience donc enrichissante. A ye ne kalan kosɛbɛ n ye tɔnɔba sɔrɔ n ye ko caman faamu. Où j'ai compris. N ye min faamu. De façon approfondie. K'a ye jɔn joona. Les rouages de l'État. Jamana yɛrɛ marabolo ni mara yɔrɔw kelen kelen yɔrɔw caman na. J'ai compris les enjeux sécuritaires et géopolitiques. Jamana ka kɔnɔ guan minnu bɛ n'o ye kana ani lakana wala kana sabatibaliya ni lakana sabatibaliya. Politique. Non. Politiki sira fɛ. Non seulement du Mali mais de la sous-région. Mali yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na nka an lamini jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na. En particulier, j'ai appris à davantage affectionner le peuple du Mali et a ye jamana a ye dɔ fara an ka jamana kanu kan ka dɔ fara an ka jamana diyaɲɛ kan ka bɔ jamanadenw yɔrɔ. Et avoir un amour profond pour ka kanu banciya kolokolo tiɲɛ yɛrɛ la ka bɔ faso yɔrɔ ka se ne ma. Pour mon pays. N ka faso ye ne ye jamana n bɛ n ka jamana kanu bi kosɛbɛ. Et aujourd'hui, bi kɔni je cherche à plutôt fédérer les personnes, rassembler les démocrates, les citoyens pour qu'ensemble ka a ɲini jamana fɛ jamana halaladenw ni jamanaden ɲumanw ni jamanaden bɛɛ lajɛlen cogo min an bɛ se ka puisse aller an bɛ se ka taa cogo min l'écoute des Maliens, échanger avec eux. Ka taa hali bi ka dɔ fara ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ masalaw ni baro kan ka taa o kuma ɲɔgɔnya ka gɛrɛ u la cogo min. Définir un projet. K'a lajɛ an bɛ se ka jɛ cogo min ka ŋaniya dɔw ta fasoko la. Commun fédérateur que nous exécutons. Min b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn kanu. Pour sortir notre pays cogo min an bɛ se k'an ka jamana ye an faso jamana sama ka bɔ des difficultés gɛlɛya minnu bɛ n'a gungenen don ne faso da la. Il se trouve en ce moment. A bɛ cogo min i n'a fɔ ko bi. Merci Boubou Cissé. Ni ce Boubou Cissé e yɛrɛ ni ce. Ba i b'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ma nɔgɔ a ma nɔgɔ. Nka kana kɛ mɔgɔ ɲɛna k'anw bɛ nin kɛ maa wɛrɛ ye an b'a kɛ an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw de ye. Cɛkɔrɔba dɔw k'u ma ko n'u denw bɔra baarayɔrɔ la n'u nana u n'olu bɛ baro n'u k'u bɛ kuma dɔw fɔ u b'a fɔ he hakili ko anw da kalama wa ko anw bɛ ba ni Jose Traoré lamɛn ni ɲɔgɔnna kow de don. Bubu ye min fɔ n'i ko i bɛ Bubu ka kuma yɛlɛma a b'a fɔ ye a ma kɛ ten dɛ Jose y'a fɔ tan a y'a yɛlɛma tubabukan ka bɔ tubabukan na ka yɛlɛma bamanankan na an y'a faamu cɔɔ. O de y'an ka laɲini alhamdulillah. An balimaw nin tun ye dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé ye hakili la ka fɔ a ye fɛn minnu fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma caman minnu fɔra yala ka hakilinata dun ye jumɛn ye. Aw ye dɔ faamu o dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé n y'a jira u la k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga aw yɛrɛ ye lamɛnli kɛ k'a jira k'a fɔ kunungo ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga tun taara dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé fɛ yen o taama de bannen kɔfɛ sa Choguel Kokala Mayiga a taara jamana kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ n'o ye Cour suprême ye a bɔra ye jamana dantigɛli ni sigikan sariya sun
o koloshili kiribulon n'o ye cour constitutionnelle ni charia bundaso flaw joda kabu Mali kɔnɔ kosɛbɛ. Cour suprême ɲɛmɔgɔba n'o ye Wafi Wagadeye a ko ale wasalen don tuma dɔ la a bɛ se ka fɔ ko a hakili sigilen don Choguel Kokala Mayiga a ye layidu minnu da k'a fɔ ko furancɛ fanga in wala dolatɛmɛ fanga in a sariti kanw ani a ye layidu kan minnu da k'a fɔ a bɛna jamanakuntigisigi kɛ waati min na ko a hakilila tigɛlen don k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga n'a jɛɲɔgɔnw o bɛna o layidu ninnu timɛ n'o ye jamanadenw u yɛrɛw ka halala fanga sigi. Cour suprême n'o ye kiribulon min bɛ faso kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ ko olu kumana fɛ kɔnɔguwan minnu bɛ yen minnu n'u kan ka wuli kɛrɛnkɛrɛnniyana sariyatigiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye Cour suprême ye min ye jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye bi a ye layidu sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ k'a fɔ seko n'u damajira mana kɛ fɛn o fɛn ye n'u kɔni tɛ jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ olu la tɛmɛ sira fɛ. Jamana dantigɛlen ni sigikan sariyasun a sera ye tuma min na Choguel Kokala Mayiga ani a ka mɔgɔ bisimilalenw u da sera fɛn min fana ma o ye furancɛ fanga kelen ye nin fanga bundaso in ka jɔda bɛna kɛ min ye o siratigɛ la min ye cour constitutionnelle a kuntigi ye bi n'o ye Amadu Usman Ture ye o ye pereperelatigɛ di k'a fɔ ko fanga o fanga n'u kɔni kɛra sigifɛn ye faso in kɔnɔ yan n'u ka hami de ye jamanadenw ka kɔnɔgɔn weleli ko min ye olu ka fanga bundaso ye n'u kɔni limaniyana k'a fɔ olu ka jɔda ka bon o jɔda tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi olu wakulu ye jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan ni jamana sariyaw de ye f'u ka pereperelatigɛ di. Choguel Kokala Mayiga ni ninnu ka ɲɔgɔn ye ani minisiri min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye jamana yɛrɛ mara yɛlɛma minnu kan ka don o la n'a bɛ fɔ nazarakan na ko ministre de la refondation de l'État n'ale ni ale de ye jamana marabaaw jamana fanga marabundasow ni ɲɔgɔn cɛ kumaw ani walew latigɛli ye n'o ye professeur Ibrahim Kassa Mayiga ye. An tun ye layidu di aw ma ka jira k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga fɛmɔgɔw ye n'o ye M5 RFV ko bi barosigi bɛna kɛ ni mɔgɔ min ye o ye Madame Si Kajatuso ale ye Choguel Kokala Mayiga tɔgɔla kulu min bɛ yen n'u k'a ma ko M5 RFV a tɔgɔla kulu tɛ ani mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka dɔ kɛ Ibrahim Bokar Keita ka fanga ye a kɛlɛli la k'u yɛrɛw fɛ ni IBK ka fanga in tun ma bɔ yen ko jamana in tun bɛ ka taa sigi a sen sabara kɔnɔ kulu min o kulu in n'o ye M5 RFV mɔgɔw ye ɲɛmɔgɔ minnu sigilen tun do dabali ni fɛɛrɛtigɛ o ko laɲinini ale de tun ye Choguel Kokala Mayiga de tun ye olu ka dantigɛlikɛla ye o bi dunkibaru maa min y'an ka mɔgɔ bisimilalen ye n'o bɛna baro kɛ o de ye Madame Si Kajatuso ye nka baro in a ma tɛmɛ anw n'a cɛ baro in tɛmɛna ani kunnafonilasela dɔ de cɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a ta kun anw fɛ olu yɛrɛw fana fɛla a bɛ se ka lakodɔn cogo min baro sigi in kɛra an rajo ɲɔgɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Joliba FM olu de ka ɲininkali tun sera Madame Si Kajatuso ma jamana yɛrɛ bɛ lahalaya minnu na baro in sigira o de kan kunnafoni ɲiniba n'o ye Joliba FM olu ka maa min n'o ni Madame Si Kajatuso ye barosigi kɛ komi an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi jamana marabolo ɲɛmɔgɔya dira olu ma o ka maa min n'o sigira o ye Choguel Kokala Mayiga ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Asimi tun ye layidu ta k'a fɔ u bɛna jamana marabolo kalifa M5 RFV mɔgɔw la tuma dɔ la a nana ye Asimu fɛ k'a fɔ a tɛna se ka baara foyi kɛ faso in kɔnɔ ni wasa ye fo mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu fɔlɔ jujɔna ka Ibrahim Bokar Keita ka fanga in kɛlɛ fo olu da ka don jamana in jɔ walew la tuma dɔ la Choguel Kokala Mayiga ka sugandili ka bɔ M5 RFV la a sabu ye o de ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a kalama k'a ye k'a fɔ kabila Ibrahim Bokar Keita tun bɛ fanga na waati min ninnu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ u tɛna jamana to IBK bolo tuguni a n'a fɛmaw aw ye o dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise yɛrɛ de lamɛn Choguel Kokala Mayiga taara a yɛrɛ kuma ɲɔgɔnya kunungo n y'o fana lase aw ma kabila o waati fo kana fanga paro Asimu n'a jɛɲɔgɔnw fɛ u ye IBK ka fanga in minɛli min kɛ u tun ye maa dɔ sugandi n'o ye Mokhtar Wan ani bandaw ye a nana kɛ k'a fɔ u ma bɛn fɔ la wala u ma bɛn kɛ la u tilala ka fanga in minɛ nka kabila o waati Choguel n'a nɔfɛmɔgɔw ko
France fanga imbe kata ta chogo minuna ni fale make ni yelema madu ni sirama latle ku jamana yi abekata min sirafe udamani malila fiu ya datulula ka dajabala olu koni mu kuma kan bla no de ku ka yelema do France fanga wala donatime fanga o maralila nintuye M5 RV no ye chogel ku kala maiga nanno femo ni madam si kajatu su yerebe umula ukangare min dara chogel na anno femo fe manya muktarwan ani bandaw ulu fana ka fanga minelula o asimu kele fe andumbe do mine na fokobe uka ku taraka du yerema ulu yere uka dandegeli kela no M5 RV mogoye uka dandegeli kela ode chogel ko kala maigaye asimu nyale de sogandi kake jamana marabulo nyemoye uka ko tubulo sawa fuka fo awye ka fo barosigi akera ka ko jamana marabulo sigi no gouvernement kurami sigira chogel ko kala maiga ani asimu ko itafe baro zigira ka konye ulu yere ko nin tumfe kuna funi la sebaye nyingali minke akera kable jeune kalo tletani kele ntemene namanye ka fo baranyonya binasigi yala masugu jume o kanka ke jamana marabawye ni jamana marakulu kera sigi feye yala kwa kanga da bara folo jumeuna bara folo kanga kunshi fenyuma yakila gouvernement malien bela jelen kala nyini yemi akake moye folo jamana timbe momununa akasoro vraiment atigu jamana hami bula wa doniya dobula ubese ku chesiri ka jamana imbo ni dingen kono chugomina imana black place wo place la ne bolo i malien de nete mogola umana mogota mogo mugan durunna minga gelen folo akasoro udalen do ala ka foka tigibna barake jamana ka nafa de kama atena barake ka nyesi ayre droma ou bien aka parti ma ou bien aka jekuluma aka hakina oyide ka jamana deme ka boni koina akasoro fana mogo tlenendo mogo ladride do parce que malien yi wuli ka jomi ke M5 RFP no fe oyede yurugu min jamana mintume jamana kono yere labla mintume jamana kono bagama mintume jamana kono sayat mte boli mogo ka chuya kelena bintume ke mogo ka chugomina o gelya nunu bede ato mogo wula ka tugu M5 RFP donc akaka na manye mogo beta akasoro o mogo nunu dana ya buka ka foku be se ka nin bara inke ka nin gelya nunu ka boy maintenant a priorité ka ngake munye awunye sabancha make ola hakilla folo priorité ola nunu tara nunu fakara fu parce que oula ku ka hakenyini donc saria kalatle ka saria ka siguma qu'on leur rende justice, c'est-à-dire à hakili bala juillet 10 11 12 victimes munu fakara parce que u boradron ka manifestation ke donc ibe kaka mo nana kana muguchi do banana do sarala harisa do ka adama de nya bede tiena te se ka kefe tuguni donc il faut que ben te se ka na jamana kono tant que saria ma tige atige chugola ni saria ma fo tiema fo mo ni nyogonche adama de ni nyogonche ben ka gele mo ni nyogonche donc okoni uya ambulu priorité bay ni yefana ka idado aywa ko mun dossier mun tumbe sena no ye yurugu ko nunu ye baba do ka fo hari anga fini latigi nunu talembe ka ta ko ta jamana kuma bo ube sa dongodo ala dongodo ba fo ko moyenti ka soro milliards de chamba blala uka disposition na uka nyamoko ka disposition wala sa uka keleke minam uku bla condition na wala sa uka seka jamana kuma bo donc o segesegelu tundaminena akadanye akadi malien nye o segesegeli ka kefo ka se adana ni ye minke ala uka nomine ni mi ma fenke fana baka kana koma donc saria fana kata atasira fe oka yado lakana kokoni ukumate fo parce que oye be de haminan ko yebi ote nord dronye koroyan fin dronye ote sud ote centre dronye obe yoro be de bi donc o fana bara min kan ke ola o fana ka ke ola o priorité nunu oni yelema munun kanga do na be fo ma réforme institutionnelle parce que fora anga saria sumbay mo chamba ko ka se le mero minasan samuga aniko samuga ni shegi wala awa magani 2092 fo katese bima ote ode samuga ni kononta yereke parce que ambe 2001 de la 2021 de pardon donc mo chamba e ka fo fendo yelema do be se ka do akono mi be se ka to anga démocratie be sinsi ka tafe abeta sira anga démocratie be ta sira la sira fe
sira min bɛ se ka maliyɛnw yɛrɛ ka sɔn k'a fɔ ko démocratie ye ko ɲuman ye a bɛ se ka jamana dɛmɛ ka taa ɲɛ donc o yɛlɛma minnu kan ka don an ka sariya sɛbɛnw na a kɛra constitution ye o a kɛra kalata sɛbɛnw ye n'o ye loi électorale ye o a kɛra fɛn wɛrɛw ye yɛlɛma fɛn o fɛn kan ka don an ka sariya taabolo kan a ka ɲi maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan anw bolo gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ an tun y'o de fɔ kabini daminɛ na kabini IBK tile la an ka assise nationale bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ dɔrɔn tɛ région kɔnɔnaw dɔrɔn tɛ mɔgɔw ka bɔ kabini togodaw la fo ka yɛlɛ fo ka taa se sanfɛla ma bɛɛ lajɛlen k'i sigi k'a fɔ n'i y'a ye jamana bɛ nin gɛlɛya in na a bɔra nin sababu in de la n'a sababu ye nin de ye fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ pour que an ka bɔ o gɛlɛya in kɔnɔ a ka mɛn maliyɛnw yɛrɛ da fɛɛrɛ min b'a la maliyɛnw yɛrɛ ka bɛn a kan fɔlɔ k'a fɔ ko a fura ye nin de ni sariya sunba in ni yɛlɛma ka an ka don a la a bɛ taa sira jumɛn de fɛ an ka bɛn o kan sɛbɛn min n'a siɲɛna bɛnkan min n'a siɲɛna an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ani banbanciw fɛ mouvement armé ninnu fɛ bon donc n'a bɛ fɔ ma accordage o fana a ka sɔrɔ maliyɛnw jɛna n'a ye a kan ka lawaleya cogo min na tant que maliyɛnw ma jɛn n'a ye u mana fɛn o fɛn kɛ a bɛ fɔ min ma communauté internationale u bɛ se k'u ka bagabaga n'u ka fɛn bɛɛ kɛ ni maliyɛnw ma jɛn n'a ye olu de ka jamana de don olu de ni bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔn kan minnu ye marifa ta jamana contre la olu ye maliyɛnw de olu maliyɛn ɲɔgɔnw olu de bɛna sigi ka kuma ka bɛn a kan yɛlɛma min kan ka don bɛnkan in na n'a y'a sɔrɔ yɛlɛma bɛ don a la pour que maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka lafiya jamana ka hɛrɛ sɔrɔ ayiwa a ka ɲi mais n'a fɔra ko ayiwa bɛɛ k'i sago kɛ ni min wulila n'o ye marifa ta o mana yɔrɔ min minɛ o bɛ kɛ o ta ye maliyɛn tɔw da tɛ se ka don o kuma na o fana ka gɛlɛn donc anw bolo o fana ye ko ye a si tɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ mɔgɔw ma sigi ka kuma ɲɔgɔnya in o ka kɛ a kana kɛ komi kuma ɲɔgɔnya tɔ minnu tun kɛra ko sigikafɔ ye damu ye sigikafɔ caman tɛ damu ye dɛ parce que sigikafɔ caman de kɛra jamana in kɔnɔ a caman kɛra bɛnkan mɔgɔw ye bɛnkan sɔrɔ ko dɔw kan o bɛnkan ninnu taara kɛ mun ye u y'a ta k'a bila tiroir kɔnɔ k'a datugu a ma lawaleya min ka di M5 RFP ni an y'a fɔ kabini daminɛ na an ye temps perdu kojugu o tɛ kabini fanga in binna kabini septembre tuma min na n'an tun sɔnna ka assise nationale nin convoqué ka mɔgɔw ka bɔ Mali fan bɛɛ fɛ bɛɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ i bɛ baara fɛn fana jamana in kɔnɔ bɛɛ ka na ka nin hakilinata fɔ jamana ko kan n'an bɛnn'o kan n'an ko sira de ye nin ye an bɛ bɔ nin dingɛ kɔnɔ sira min fɛ o sira de ye nin ye mɔgɔ i mana sigi jamana ɲɛmɔgɔya la a kɛra transition kɔnɔna ye a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛna sigi ni élection kɛra ni kalata kɛra a kɛra fɛn o fɛn i ka n'a sɔrɔ bɛnkan dɔ kɛra maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ e b'o kɛ i ka taabolo ye o bɛ kɛ i ka feuille de route ye a hakili la o ye ko ye an kan an sinsin o kan kosɛbɛ donc o kunbabaw fɛn wɛrɛw bɛ yen mais an hakili la n'an sera k'an sinsin o kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ parce que i y'a dɔn vérificateur vérificateur général y'a ka rapport kɛ fɛn caman b'o kɔnɔ o dossier munna o tɛ ta ka taa sariyaso la sariya k'a ka baara kɛ sariyatigɛlaw k'u ka baara kɛ minnu nɔ kan ka minɛ olu nɔ ka minɛ tant que sariya ma boli jamana in kɔnɔ a ɲɛma tant que dɔw bɛ jamana nafolo ta k'a kɛ u sago ye olu ka denbaya u n'u jɛɲɔgɔnw k'a k'u sago ye fosi tɛ bɔ a la tant que o sariya ma tigɛ jamana in a tɛ sumaya dɛ a tɛ sumaya wa mɔgɔ ka hakɛ ye min ye fana mɔgɔ ka hakɛ ka d'u ma i ka hakɛ ye min o ka d'i ma ni mɔgɔ ka hakɛ dir'u ma hakili la bɛn bɛ na o parce que ni e ka hakɛ dir'i ma ne wulila k'a fɔ ne ka hakɛ ye nin ne fana ta dira ma ne tɛna ɲɛbɔ e ta fɛ o a bɛ sɔrɔ e y'i ta sɔrɔ ne ye n ta sɔrɔ a kɛra sariya kɔnɔna na mais n'a ma kɛ ten ni dɔ ta dira ma ka dɔ jɛ a ta la i y'a dɔn a ka gɛlɛn bɛn ka na dɛ parce que ni dɔ ye grève daminɛ o y'a ta sɔrɔ dɔ in sigilen bɛ k'a ta kɔnɔ san joli o ma ta sɔrɔ i y'a dɔn o fana tɛna sigi dɛ o fana bɛ wuli k'a ka grève kɛ binkani caman bɛ kɛ jamana kɔnɔ baga ma bɛ kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛ minɛ parce que u ye marche kɛ dɔrɔn u b'u minɛ ka t'u datugu parce que u kumana radio la aw yɛrɛ ka baarakɛɲɔgɔnw o caman bɛ kaso la bi parce que u y'u hakilinata fɔ an dun bɛ démocratie de la an ko f'u kan ka siri nin bɛɛ la donc jamana problème ka ca an y'a dɔn a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ transition kɔnɔna dɛ mais an b'a fɛ min ka kɛ o ye nin kunbaba ninnu ye ka an ɲɛsin a bɛ se ka kɛ fana an balimaw a ye madame si kajatu so an balimamuso filamuso a ye a ka kumaw mɛn nka ko dɔw bɛ yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fanga sɔrɔbaliya o kumaw bɛ yen fanga kɔnɔ kumaw bɛ yen n bɔra fanga na o kumaw bɛ yen anw fɛ jamana kɔnɔ yan an y'a kɔlɔsi ka fɔ tuma min na jamana mara bɛ kalifa mɔgɔw la kuma dɔw b'u fɛ nka yan'o yɛrɛ cɛ n'u kan bɔra fanga nɔfɛ wali u fanga ɲinina to u fanga ɲinibagatɔ kuma dɔw bɛ k'u fɛ fanga mana sɔrɔ u fɛ o kumaw bɛ yɛlɛma n'u bolo bɔra fanga na kuma wɛrɛw bɛ sɔrɔ u bolo o ye jamana taabolo ye politikimɔgɔw jamana kolatigɛlaw yɔrɔ tuma min na M5RFP mɔgɔw tuma min na u b'a la ko ka yɛlɛma don latɛmɛ fanga maracogo la
solasiw tun ye maa dɔw tɔmɔ u ni nɔgɔmaw koyi tuma dɔ la a ma kɛ ni maa si hakilina ye u yɛrɛw n'u ka kɔrɔsigiw mɔgɔ dɔw y'u bilasira u ye karisa da ka bon cɛkɔrɔbaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ karisa kɛn bɛ k'an tulokɔrɔ guwan an k'a ta nka yan'an k'a ta an b'a wele an bɛ fɛn dɔ sɔrɔ a da a kana ka kɛ an ka maa ye o b'a la maa dɔw bɛ yen u yɛrɛw fɛ o ye maakɔrɔ gɛlɛnw ye n'an ma dɔ di nin ma n'an ma jɔ da dɔ di nin ma n'an ma nin wele an tɛna lafiya o b'a la tuma dɔw yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ jamanaden ɲumanw u limaniyalen don k'a fɔ mɔgɔ minnu jɔda b'u la u y'olu de tɔmɔ k'olu kɛ wasadenw nɔnabila ye hali n'an ka sariyatigiw ko k'olu tɛ se ka kɛ wasaden ye emisɛnkɛrɛfɛ mɔgɔw dun tun y'a jira k'a fɔ olu sigi cogo k'o man ɲɛ fo k'o ci k'a sigi cogo kura la u tun tor'u dama kasi kiritigɛlaw fɛ yɛrɛ o ko tun bɛ sen na sisan fanga dir'u ma Cogɛli Kokala Mayiga de ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye o ko bɛna latɛmɛ cogo jumɛn ye kunnafonilasela ka ɲininkali selen a ma an ka madame Si Kajatu So an ka jaabiw lamɛn min ye CNT yɔrɔ ye ni an kan ka baara kɛ sariya sira fɛ gɛlɛya man ka kala Musa gɛlɛya man ka kala ka da sira jumɛn an ko yɛlɛma Malikura baara kan ka kɛ sariya de kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye sariya ta olu yɛrɛ ka u ka sariya talen dɔrɔn u k'o lawaleya emisɛn ma dɔ wɛrɛ fɔ o kɔ CNT sigira a ma sigi sariya kɔnɔ min y'a décret signé a bɛ yen bi ale ye jamana ɲɛmɔgɔ o tɛ a bɛ se ka latilen cogo min na olu de b'a lajɛ sariya kɔni an ka dossier bɛ sariya so la jaabi bɛ kɔnɔna mais baara tɛ se ka mɛn k'a sɔrɔ a ma kɛ anw hakili la décret minnu taara n'i y'o décret ta kelen kelen e ka jɛkulu sisan a fɔra ko e ka jɛkulu mɔgɔ 4 bon est-ce que yɛlɛma tɛ se ka don a la pour que sariya ye min fɔ décret yɛrɛ ye min fɔ parce que décret bɛ komi sariya de a ka bɔ o sira fɛ dɔrɔn an ma dɔ wɛrɛ ɲini o kɔ an m'a fɔ karisa min b'a la an t'o fɛ o ka bɔ a la dɛ mɔgɔ ko tɛ koyi dɔw b'a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ olu ka jɛkulu n'u ɲininkara olu yɛrɛ bɛ sɛbɛn kɛ k'a fɔ ne b'a fɛ karisa ni karisa olu de ka kɛ ne ka cɛbaw ye CNT kɔnɔ n'a bɔra sira fɛ an ye min fɔ sariyatigiw ye o de y'o ye an ko sisan ka décret dɔrɔn appliquer décret kɔnɔna na a fɔra par exemple M5 ka kan ni hakɛ ye karisa ka kan ni hakɛ ye parti mɔgɔw ka kan ni hakɛ ye journaliste ka kan ni hakɛ ye o hakɛ ni a ka fɔ bɛɛ k'i ta i ka mɔgɔ suganlilen k'a sɛbɛn bila ka taa k'a fɔ nin de bɛ ne jɔyɔrɔ fa CNT kɔnɔ mais n'o kɛra o ye baara bannen ye minnu taara u yɛrɛ ye u tɛ jɛkulu fosi représenter mais n'u bɔra la mun de sariya de ma latilen est-ce que mɔgɔ bɛ sariya ta est-ce que sariya kan ka ta pour que ka sariya sɔsɔ o de problème ye o mais puisque ka diya ko mɔgɔ ka fara ɲɔgɔn est-ce que fana tɛna kɛ gɛlɛya dɔ ye non gɛlɛya jumɛn kan ka k'u la n'an ko an bɛ baara kɛ sariya kɔnɔna na ne m'a dɔn min bɛna kɛ dɛ n tɛ se ka don détail la parce que bon premier ministre ni président u ma o yɔrɔnin u ma fɛn fɔlɔ mais M5 kɔnɔna na an tɛ o dossier in bila k'a fɔ ko an b'a ta parce que an kɛra premier ministre ye an b'a fara k'a fili dɛ sariya kan ka ta fɔ a la wa minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la olu fana k'u cɛsiri pour que ka sariya u yɛrɛ ye min ta ka sariya latilen k'a boli jamanaden bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ n'i bɛ CNT la ne kɔni hakilila min o de ye dɛ n'i bɔra a la parce que i ka jɛkulu simi bila a kɔnɔ o tɛ se ka kɛ problème ye o k'a fɔ ko o tɛ kɛlɛkun ye o diɲɛ tɛ wuli ko parce que ko karisa bɔra CNT la o ni karisa bɔra a la karisa wɛrɛ bila la maliyɛnw ta maliyɛnw de don ne bolo min ka gɛlɛn dɔrɔn sariya in ka latilen fɛn min fasoko ye caman bɛ jamana ka hamiw fɔ jamana bɛ nin cogo in na ta jamana bɛ nin cogo in na ta o ye fanga ɲinikan ye ni jamana fanga kɛra sɔrɔ fɛn ye sabu minnu y'a to u bɛna ɲini jamanadenw ka laɲiniw kɔ yala M5 RFP mɔgɔw olu ta tɛna k'o ye wa a kɛra i n'a fɔ ni ɲininkali kɛra madame Si Kajatu So la aw ka jaabi lamɛn bani mais M5 bɛ ka sɛbɛnw labɛn parce que mɔgɔ hakili la ko an ye premier ministre sɔrɔ o y'a bannen ye an tɛna fosi wɛrɛ ɲini tuguni an ye min ɲini kabini daminɛ na an b'o baara la ka fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ an ka 10 points transition kɔnɔna a tɔ ye min ye an b'a fɛ a ka lawaleya cogo min na o de filɛ nin ye an ka ko bɛɛ de jɛlen don koyi an ma kabini an y'a daminɛ fɔ ka taa se bi ma an ma fosi dogo maliyɛnw na donc an b'o baara de la ni ala sɔnna n'an tilar'o baara la 10 points nin ani mesure 17 ye a bɛ lawaleya cogo min na concrètement n'an b'a fɔ ma action spécifique o kan ka kɛ cogo min na n'an tilar'o sɛbɛn na an b'o sɛbɛn di jamana ɲɛmɔgɔw ma an b'an jigi d'a kan fana k'a fɔ hari ni transition tɔ ye min n'a bɛɛ ma se ka kɛ a kumaba a fanba o bɛ se ka lawaleya n'a tɔ kan ka kɛ kɔfɛ an bɛ bɛn a kan k'a fɔ a tɔ bɛ kɛ kɔfɛ mais an ma ja a kɔ bi an ma ja a kɔ sini parce que layiru de don an y'a engagement de ta o de y'a to maliyɛn tugura an kɔ ka nin wulikajɔ in kɛ donc an cɛsirilen b'o la fɛn min jamana in kɔnɔ ni maa denw ma kɔni sigira fanga la kaban e ni jalaki man kan tuguni e ni kɔlɔsili man kan
eni jaga siri manka nderge no Ibrahim Boubacar Keita ye ate fangana bi tuma mina tunkembe ki kambo fanga no fe siga suwani kuchala che Modibo Keita tunye pono dlai ukwa maku kuru baraji ba samya dondote ni tarai jege beide a yoro yiri tu fanga ka bu kosobe ibeka antato kuchala a yelena point sanfɛ aka jamana kanu fanga ka bu kosobe a wati mbeli maniya ka fɔ a y'a seko kɛ aku adu a y'a sɔrɔ ne gerlala ani mɔɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ako nin point dilala tuma jumɛn hakilila yenkaw yɛrɛ bɔra ka kunbɛn olu y'u dama kasi jamana kuntigi ɲinibaga ye a waati n'o ye beka ye a ye layidu ta ka fɔ a bɛna point dila cɔnkala point dilala bɛ sira ni bɛ ibeka ka baara kumabaw lajɛ koro baraji pont hali ni mɔgɔ min sera ye bi i b'a dɔn k'a fɔ baara kɛra ye an balimamuso dɔ de ale de tun ye minisiri a waati ne yɛrɛ dɔgɔnin n'o ye Mamadu Naman Keita ye olu de ye point dila point dilalen Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛmɔgɔw u ko Jose an b'a fɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ ne taara a don kɔfɔlen maninkakɛ ye kuma dɔ fɔ a kuma in ye ne nisɔgɔ kosɛbɛ ne jɔlen pont in sanfɛ a n'a ka jamakulu tun bɛ ka na u taamana ka na a ye ne ye ibeka kɔni a tulo bɛ naw a taamana k'an sɛgɛrɛ a ko n terikɛ kɔrɔ fo ka ne jabɔ kuma in fɔli kɔni n terikɛ kɔrɔ awɔ ye n terikɛ kɔrɔ de ye safɛ e fana farala Laji Burama kɛlɛbagaw kan wa ne ko président ne kuma in digira ne na kosɛbɛ ne ko ne wallahi ne tɛ fara e kɛlɛbagaw kan ne tɛ o mɔgɔ ye a nɔfɛmɔgɔw caman bɛ yen o muso dɔw tun bɛ yen muso in ye wo ye a kunsigi labilalen don muso fiman don kunsigi ba b'a kun a y'a fɔ o ɲɛna minisiri dɔ de tun b'a nɔfɛ n tɛna minisiri in tɔgɔ fɔ a ko président i kana nin fɔ Jose ma dɛ i kana sɔn ka nin fɔ Jose ma dɛ o tɛmɛna n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn n'i ye mɔgɔ min dɛmɛ ka sigi fanga na ni hɔrɔnya sira dɔn e tɛna sigi k'a ye wala k'a nɔfɛmɔgɔw ye tiɲɛni sira kan wala i limaniyana k'a fɔ ko dɔ bɛ ka kɛ ko min tɛ tiɲɛ ye cɛkɔrɔbaw caman ko Jose anw yɛrɛ ka bɔ ibeka ko kalama a sabu ye e de jɔn k'a la ne yɛrɛ ka gwɛn ka bɔ n ka baarayɔrɔ la a sabu tun ye ibeka de n kɔrɔ wala n fa i tulo bɛ naw don min na i ye n wele i ko n dɔgɔ e gwɛnna ka bɔ i ka arajo la ja ne sabu de don n ko awɔ n sɔrɔla ka don a ɲɛ na ne b'ale ka kuma lase n tun bɛ yɔrɔ min n'a ye ibeka ka laseli lamɛn an ka arajo la dɔrɔn a bɛ fitinɛ a ye n wele n dalen kɔfɛ a ko ne ma f'i ye k'a fɔ nin cɛ in tɛ kuma n ka arajo la wa ne ko ɲɛmɔgɔ e tɛ kuma o e tɛ kuma arajo la o ne de bɛ kuma ne bɛ baara kɛ i n'a fɔ an bɛ ka min kɛ sisan dɔgɔtɔrɔbugu Sise an b'a ka kuma latɛmɛ a kɛra sisan i n'a fɔ cogɛli nɔfɛmɔgɔw komi cogɛli yɛrɛ t'a bɔ a fɛ yen kaban a ka kɛ i n'a fɔ sɔrɔlasiw nɔfɛmɔgɔw ka na k'a fɔ ko Bubu Sise tɛ kuma anw ka baara tɛ o ye fiyewu sabu sariti kan de bɛ anw le lamɛnbagaw cɛ ka kunnafoni lase u ma ni kɔnɔjɛya ye ka sira Ala ɲɛ ka baara kɛ hali ni nin nɔgɔma ye maa min ye i k'i gɛlɛya a kana dɔ i baara cogo la k'a fɔ ne bɛ karisa dɔrɔn de fɛ hali n'i bɛ karisa fɛ kɛ o tɛ kojugu ye o nka i ka baara i kana kɛ fangelenmaa ye o tigi ko ne ma ko a tɛ kuma arajo la ne ko ne tɛ se k'o kɛ sabu ne ka baara degeli ma yamaruya n'o sira ye a ko e yɛrɛ bɛ ka maa min ka kumakan na tɛmɛ arajo la o e hakili la ko a bɛna kɛ jamanakuntigi ye wa n ko ne tɛ o ɲini o nka ne yɛrɛ fana y'a tigi jaabi n'a kɛra jamanakuntigi ye dun a ko bɔ n ka biro kɔnɔ o de ye senfɛ sa a ye ne gɛn ka bɔ a ka arajo la ne y'o fɔ i bɛ k'a ye tuma min a ko yala n ye mun kɛ ne ko i ma fɛn kɛ i b'a sɔrɔ ale miiri la k'a fɔ e bɛ se k'a don ale n'a garijɛgɛ de cɛ ninnu ye kuma ye bi n bɛ se k'a fɔ nka kunnafoni nasira dɔrɔn don n'o ye bɛ ka kelen ko ne farila ale kɛlɛbaw kan a ma sɔrɔ foyi fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ye lamɛnlikɛlaw ye yala don kelen da kelen ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga na don kelen da kelen ne delila ka na a neni wa ka fitiriwaleya kumaw fɔ a ye wa anw ni basi la an ka taabolo ye jumɛn ye hali sini cogɛli tɛ fanga na nin ye ni cogɛli ye fɛn kɛ min ma bɛn fo ni maa min mana yan ni dalu ye ni tiɲɛ ye n'o tɛ n'i ko i bɛ dama kasi anw bɛ sira d'i ma hali Asimu min filɛ nin ye ka kɔn Asimu ɲɛ fanga na a y'a tulo bɛ na o hali k'a to sisan ni fɛn min kɛra ni ne ye fɛn mɛn a kan min tɛ tiɲɛ ye n b'a wele k'a fɔ a ye aya ni tiɲɛ tɛ e tulo bɛ ne na n'a fɔra k'a fɔ o ye o bɛ ka tilala k'a fɔ ko ne farila ale juguw kan n farila juguw kan mun na tuma ni mun nana ani ni n bɛ laseli kɛ n bɛ laseli min kɛ tuma dɔ la a bɛɛ tɛ taa ale munan fan fɛ a bɛɛ tɛ ale tɔgɔ duman kumaw ye nka k'a fɔ ko ne i bɛ ka ta tɔgɔ ma don kelen k'a fɔ n bɛ lagosili kuma fɔ a ye
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw tulo b'a la kuma in fɔ kun ye fɛn min ye o de ye dɔrɔn ni fɛn ma sigira fanga na ale yɛrɛ kɔni fɛ e man ka fara a jɔnasigibaw kan tuguni n'e ma fara o kan ma dɔ i bɛ kɛ ladiri ye cogo min sisan yala komi cogɛli ye olu fɛn maa ye ni cogɛli n'a ye baara kɛ baara min man ɲɛ yala olu tun ye layidu ta u ye kumakan minnu fɔ ni jamanadenw y'o seere ye ni baara ma ta o sira fɛ dun olu ma kɛ layidu borotɔlaw ye wa madame si kajatu sow ka kuma filɛ a ko a sigi fɔlɔ k'a lajɛ baara bɛna kɛ cogo min na an t'a kɛ ten parce que ni ko ma daminɛ i mana i dafa kuma na après n'a nana kɛ ko wɛrɛ ye an bɛ yɔrɔ min na bi M5 ɲɛmɔgɔ M5 militant kɔni a caman de ka hakilina i ye min fɔ hakilina y'o de an yɛrɛ n'an b'a fɛ baara ka ɲɛ an ka premier ministre bolo a n'a ka gouvernement n'an b'a fɛ a ka ɲɛ f'an ka kɔlɔsili de kɛ an ka se k'u dɛmɛ bɛ tasira caman fɛ an bolo dɛmɛ tɛ ka wuli ka tɛgɛrɛ fɔ dɛ k'a kɛ article baw sɛbɛnni ye ka réseau kan k'a fɔ karisa ɲɔgɔn ma da o fɔra ɲɛmɔgɔ caman ma dɛ u bɛ min bi awɔ minnu bɛ wuli k'u yɛrɛ kɛ ɲamakala ye u tɛ ɲamakala ye mais k'a kɛ balimali ye a tɛ ban fewu fɛn ɲininaw ta ɲininaw an ko an k'an kɔlɔsi olu la dɛmɛ bɛ taa sira caman fɛ an ka dɛmɛ a hakilina di an ka gouvernement ma a hakili a bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka dɛmɛ n'an y'a ye a bɛ kan ka jɛngɛ k'a fɔ ayiwa baasi tɛ a bɛ kan ka taa sira min fɛ a bɛ kan ka jɛngɛ dɛ a y'aw tile n'an m'aw tile min kɛra IBK la min kɛra Badaw la min kɛra tɔw la a bɛ k'aw la dɛ hali n'an ka mɔgɔ de bɛ hali n'an ka mɔgɔ de bɛ parce que hakilina de don an y'o de fɔ kabini daminɛ na mɔgɔ hakili la ko nin wulikajɔ in place ko kɛlɛ de a bɛ se ka kɛ M5 kɔnɔna na dɔw ta tun y'o de parce que maliyɛn bɛɛ ye kelen ye koyi c'est pas parce que i bɛ M5 na i bɛ yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ ko i ka fisa ni tɔw ye o tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen de kelen ye i bɛ ɲuman sɔrɔ yɔrɔ dɔw la i bɛ juguman sɔrɔ a bɛɛ de la donc M5 fana b'o cogo la a bɛ se ka kɛ an tu la an cɛ la mɔgɔ bɛ yen minnu ka kɛlɛ tun ye jɔyɔrɔ wulikajɔ tun ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ ye mais anw hakili la bibi na M5 ye hakilina de o hakilina in anw ɲɛmɔgɔ ninnu an bɛ deli k'a fɔ anw bɛ yen bi anw tɛ yen o hakilina ninnu a ka ɲi denmisɛnninw sifinnamɔgɔw u ka baara kɛ n'o hakilina ye u kana mɔgɔ ɲɛfilɛ an minnu bɛna fanga sɔrɔ parce que an bɛna don gouvernement na ni min man kan ka kɛ n'an y'a kɛ u k'a fɔ u ka an lakile a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ ye an kun tɛ coup d'état fɛ ko la dɛ an t'a fɛ coup d'état wɛrɛ ka kɛ dɛ mais voilà coup d'état ko in yɛrɛ an t'a fɛ parce que tanti an y'a ye waati min bandaw renversera olu yɛrɛ ɲuman ko redressement dɔw ko coup de force an y'a ye e bɛ jɛkulu la mais an ko Mali ko ye a coup d'état condamné ka sɔrɔ an ko Mali dɔrɔn aw ye communiqué kɛ ka coup d'état in condamné ka sɔrɔ ko aw bɛ M5 kɔnɔ M5 mɔgɔw ma kɔnɔ mɔgɔ caman m'o yɔrɔ faamu ko caman yɛrɛ tun y'a miiri k'a fɔ ko aw tun ye distance ta aw ni M5 ye parce que olu ma sɔn ka condamné bon parce que mɔgɔw hakili la ko M5 ye parti unique de ye an tɛmɛn'o tile la ka ban UDPM tile banna koyi M5 tɛ parti unique o y'a fɔlɔ jɛkulu caman de bɛ M5 kɔnɔ jɛkulu minnu donna kɔnɔ bɛɛ lajɛlen nana n'i ka faamuyali n'i ka miiriya i ŋaniya i ka baara kɛ cogo de donc k'a fɔ ko parce que o y'a sɔrɔ yɛrɛ an ma réunion kɛ k'a fɔ an ka condamné an kana condamné principe de don a kɛra mɔgɔ ye n'i y'a kɛ an bɛ a fɔ a kɛli a man ɲi jamana ma parce que transition yɛrɛ daminɛna ni gɛlɛya ye bon n'a fɔra ko o wagati kungurunin kalo 18 ko ka tila ka taga coup d'état wɛrɛ kɛ k'a fɔ ko ka fɛnw lakile a tun ka d'an ye an ni Bandaw tun commencera ka ɲɔgɔn ye minnu kɛ lakilenni ni rectification in u ka kɛ o kɔnɔna de la puisque bɛɛ tun jɛna n'a ye transition in ka sigi hali charte nin n'a ma kɛ anw M5 RFP sago ye charte nin kɔni sabula yɛrɛ y'a fɔ ko charte min fɔra ni u bɛ ka taa ni min ko kelen voilà hali n'o ma kɛ an sago ye sa komi jamanaden fanba kɛ ko sisan kɔni an ka ala minɛ an ka taa nin sira in fɛ an tun bɛ t'o sira in fɛ mais min kɛra sa o kɛra mɔgɔ si se t'o la bilen donc anw ka jɛkulu in hali sini ala kana kɛ n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra an ko Mali dɔrɔn b'a fɔ a man ɲi jamana ma u k'a sigi ka kuma u ka bɛn ko la o de ka d'an ye parce que anw politiki mɔgɔ fɛn caman bɛ fɔ an ma dɛ mais anw bɛ bila ɲɔgɔn na an bɛ kuma caman fɔ ɲɔgɔn ma mais marifa t'an bolo koyi an tɛ marifa ta ɲɔgɔn kama an bɛ siran min ye min kɛra Badaw la ani Mɔkutari Wali na a bɛ se ka kɛ bɛɛ la donc a ka ɲi bɛɛ k'a dɔn an y'o de fɔ an ka déclaration kɔnɔ i ye soldasi ye o i ye civil ye o jamana sariyaw bɛ yen n'i bɛ se ka to o kɔnɔna na o de ka ɲi jamana ma mais chaque fois ni e dusu bɔra n'e ko parce que marifa bɛ e bolo e bɛ i ka fanga boli tɔw kan parce que e ye marifatigi ye déjà minnu ye marifa ta jamana contre la n'o ye rebelle ye